lamɛnbaaw ni filɛlibaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan ani sɔjalen bɛ aw fo ni ka aw waleɲumandɔ an maa mun bɛ nin waati in na Youssou n'u bɛ ka radio Renouveau FM lamɛn Bamakɔ yan mun bɛ ka Renouveau Télé lajɛ k'u to sigiyɔrɔ an b'u fo ka timinanja an'u ka danaya la min taara ka se anw ma ni ka anw sugante ni Ala sɔnna ma u tɛna fɔ o jigi kɔ fiyewu Tarawele marhabani somo bedi mba ne ko groupe ne bayindo mantorasi tala bayini fofana tarasala ka do kan buranakaw fo ku waleɲumandɔ ka kɔlɔw do Tarawele ndesani akay kile fila isa de akaro ye laja sigi fo ki waleɲumandɔ ka filɛba ni lamɛnba bɛɛ lajɛlen fo min ye nin an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan o y'an ka baara ye Ala sɔnna ma tɛna kɛ basi ye k'an na bi dɛsɛ ngana fila kɛnɛ kelen kan o ti kɛ kɛnɛ langolo ye somo bedi basi tɛ na madamu ka kɛnɛ basi t'a la a kanɛ a sa nɔgɔ gurubinɛ ba in a dafara lajɔsi min ye aw ka dɔn nɛgɛw karafe bi a bɛ aw ka dɔn Batoma Tarawele bolo Batoma Kanɛ o ka d'a ye o ka d'a ye i banba mo ka d'a ye a gayna so de la a ye ordre de minɛ sisan ordre kɔni ordre dɛ o d'a to fɔlɔ la ni tun y'a sigilen technique la yɛlɛ tɛ kɛ mais ça depuis ko Tarawele ko kɔni zoro la sa yɛlɛ yɛrɛ ma de c'est ma famille d'abord lajosi o kuma awa an na bila da girinda la Sedina Umar Keita l'enfant de Kita Kuduni Bodofo ale be réalisation na min ye aw ka dɔ difu la sa maa min be Mamadou Z Traoré Jamadugu kun b'o kɛfɛ k'an kɔlɔsi se Awa Keita ale bɛ ka maaw bisimila Zikɔrɔbani Zikɔrɔba farimanda la ko Ala ka nɔgɔya kɛ amina rabi Touré ale de bɛ ka dɔ montage la bi k'a fo ka waleɲumandɔ Youssou min bɛ tali kɛ kanubaw la Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan sango ta an kɛmɛ ka layidu ta ni ka an tɛgɛ di radio caman ma walasa kibaruya ɲuman a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye an bɛ taa ka dɔ Kɛrɛwanikaw fɛ radio so fila sɔgɔlimana ni waati in na radio Bɛnkan ni radio Danbe a baarakɛlaw k'u fo ni k'u waleɲumandɔ n'an bɔra yen an bɛ taa Jijenikaw fɛ yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ radio Danbe la a baarakɛlaw k'u fo k'u waleɲumandɔ Jijan n'a ka cɛdenw radio yɛrɛ ko si Samara la Bɛnkɛ Janginɛ k'a fɔ a ka timinanja la n'a ka wuli ka jɔ ani waatiw bɛɛ lajɛlen la Youssou n'an bɔra yen an bɛ taa i ka dɔn Bugunikaw fɛ Buguni kunkan lamɛnbaw an b'u fo k'u waleɲumandɔn Vieux n'a ka cɛdenw k'u ka nɛgɛ sɛbɛkɔrɔ banba an ka musokɔrɔba ɲuman bɛ Bafanda denfurabɔla don an b'a fo ka waleɲumandɔn danti foli min na Youssou n'an bɔra yen faso kanu lamɛnbaw Welesebugu la an bɛ i ka dɔn Kolo Karimu fo nin waati in na i ka dɔn a ka radio sɔgɔlimana an b'a n'a furumuso fo ni ka a waleɲumandɔn Danaya FM a bɛ i ka dɔn Keɲeba kofɔ Bujalo ka fo ni ka a waleɲumandɔn Naru FM Pasteur n'a ka cɛdenw an ma ɲina Mamutu Mali ko an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲumandɔn ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin radio naani kɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma a bɛ Selinge Kofɔ Mamadu Dumuya n'a ka cɛdenw k'u fo ni waati in na ni k'u waleɲumandɔn Sikasokaw fɛ radio Atalaka Dum a baarakɛlaw k'u fo ni k'u waleɲumandɔn ka dɔn danti foli min na ni waati in na Kɛnɛdugu n'an bɔra yen an bɛ ka dɔn k'a fɔ Mamelon baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲumandɔn Kebilakaw fɛ an bɛ Lagare fo ni waati in na a ka wulikajɔ barika ka bon kosɛbɛ an ma ɲinɛ ka dɔn radio ka dɔn Mamelon kɔ Tamaninkaw fɛ an bɛ Tamaninka bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲumandɔn ka foli di ɲɛmaaba ma Bekayi ka fo ni waati in na ni ka waleɲumandɔn radio Tisan kɔnɔna na a filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ɲamana dondaba la an bɛ a fo ni ka a waleɲumandɔn danti foli min na Youssou min bɛ tali kɛ Tiɲɛdugu lamɛnbaw la carré kɔnɔna na Amadi Daɲɔn n'a ka cɛdenw k'u fo k'u waleɲumandɔn radio Wan Tomi a ka Tomiyakaw fo k'u waleɲumandɔn Abba FM Mohamed I Mayiga n'a ka cɛdenw an b'u fo ni waati in na ni k'u waleɲumandɔn danti foli min na Jɔngaga FM a bɛ yɛlɛmani ko fɔ radio Dakan Marakakungo k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔn an bɛ i k'a dɔn k'a fɔ radio min bɛ nin waati in na ni Bɛlɛdugukaw sɔgɔlima an na a fɔ radio islamique an bɛ i k'a dɔn a baarakɛlaw fo k'u waleɲumandɔn ka foli di Kolokanika bɛɛ lajɛlen ma Youssou Missenikaw fɛ radio Royal ka baarakɛlaw fo k'u waleɲumandɔn Kucalakaw fɛ radio Bɛsago a baarakɛlaw ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin u ma MC La Joie n'a ka cɛdenw an b'u fo k'u waleɲumandɔn 88.5 ni waati in na olu sɔgɔlima an na radio Ɲeleni ka dɔn Segukaw fɛ Makɔnɛ Baba Mayiga u fo u ka timinanja n'u ka wulikajɔ la sanga ani waati min bɛ tali kɛ ni waati in na radio Dɔnba a baarakɛlaw la an b'u fo ni waati in na Karan ka Karan Zumana fo an ma ɲinɛ tobili kɔ ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo ni k'u
wale ɲuman dɔ Yusu radio fɛn fɛn bɛ nin waati na n'u sɔgɔlen na kɛrɛnkɛrɛnya la Zoom Africa a baarakɛlaw filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ Sebenikɔrɔ Alex ko n'a ka cɛ dɔ an ka musokɔrɔba ɲuman bɛ yen an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn nin ye donkan dɔ ye Tarawele k'a dɔn n bɛ bonya di mo ani karama fɔlɔ b'i bolo koyi lajɛsi n'i y'a diyan awɔ ne b'a lasegin ma i k'a dɔn awɔ min ye ne bɛ fɔlɔ d'i ma fɔlɔ ta an ka tɛmɛ n'a ye ayiwa n'i y'a di a ma a ti ba i kɔrɔ ka ci ma fiyewu Yusu min ye indicateur de renouveau ye ale kumana a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ transition a Yusu ko dɔ kɛra ten ko fasodenw ko nin ko gɛlɛya b'o o da la a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ fɛnw sɔngɔ ye Yusu a bilama k'a yɛlɛlen don dɛ k'a fara o ka tajiko gɛlɛya bɛ fan caman fɛ gɛlɛya de bɛ ka fara gɛlɛya kan Yusu ko bloku kɔni tɛ i k'a dɔn ŋɔmi yiran fiyewu an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ko tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la min bɛ tali kɛ gɛlɛya la fasoden bɛɛ lajɛlen bɛ ka woyi ni woyinbaden fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a ko fɛɛrɛ mun kan ka sigi sen kan transition maaw bolo kɛrɛnkɛrɛnya la premier ministre n'a ka cɛdenw walasa fasodenw bɛ se ka lafiya cogo min na Yusu a ko cogo tɛ ninnu bolo dɛ barisabula kumakan min b'u da nin waati in na o ye Mali kura ye Mali kura dun a bɛ se ka jɔ nka a bɛ jɔ i k'a dɔn k'a fɔ cogo min na fo fɛɛrɛw de ka sigi sen kan min bɛ kɛ gɛlɛya ye k'o bɔ fasodenw kan nka min ye k'a dɔn dugumamaw ye bi bi in na a Yusu ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de bɛ kule la dɛ barisabula sɔrɔ tɛ bolo la tile saba yɛrɛ tile kɔnɔ i k'a dɔn dunko saba Yusu ko sɔrɔli k'o ye gɛlɛyaba ye an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a ko premier ministre min bɛ k'a dɔn docteur Sogɛl Kukala Mayiga ko fɔ a ka baaraba naani min ni maaw bɛ se k'u sɔnni sigi o kan ko kɛlen bɛ yen ko tiɲɛ tɛ baden fɛn ko k'o fɔ ko ye ko min ye k'a dɔn lakana sira ye a ko caman kɛra o ko la nka an bɛ don min na i n'a fɔ sisan yɛlɛmabolo mun kan ka kɛ politique ko yɛrɛ nasira la Yusu ni i k'a dɔn o kan ka kɛ sababu ye n'a bɛ fɔ min ma ko réforme politique Yusu est institutionnel yɛlɛmabolo mun kan ka sigi sen kan Yusu ko ni ɲɛ tɛ ka yɛrɛ ka fɔra ko a kalafili labɛn ko kuma tulo bɛ ka ci o kan k'o fana tɛ ka labɛn a ko min ye k'a dɔn lakanabaliya basigibaliya o ko ni fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ mara kɛcogo jugu ma k'o kɔni ɲɔɲalen bɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a ko n'i jateminɛ kɛ Mali fan caman fɛ bi bi in na tiɲɛ don an ka finitigiw u bɛ wulikajɔ la ka wulikajɔ fana ni sababa bɛ ka bɛn bari sabula Yusu an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko min ye finitigiw ye k'u bɛ k'u jigin yɔrɔ fin k'o tɛ kɔnɔdimi ye dɛ k'o ye ɲɛdimi ye ko bɛɛ lajɛlen fana ɲɛ b'o la nka an ka jamana a t'a kelen na bi wa barisabula da tugulen bɛ ka se hakɛ maaw bɛ yen maaw bɛ kulo la fa bɛɛ lajɛlen fɛ a da ka digo maa mun na o ye dugumamaw ye k'a bɛ kalo caman bɔ an kɔni bɛ nin cogo in na Yusu u bɛ k'a fɔ k'a bɛ ɲa ko ta tɛ ka mɛnɛ si ci ka bɔ o jamana ɲɛmaaw de kan k'a lajɛ joona joona walasa gɛlɛya min bɛ anw fasodenw kan o gɛlɛya bɛ se ka bɔ an kan cogo min na min ye k'a dɔn k'a fɔ baloko ani fɛn wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko gɛlɛya bɛ dutigiw ka bɛ yen du kɔnɔ bi ne du ta Bamakɔ bibi na a min bɛ dunko saba kɛ k'a ka dɔgɔn dɛ ɲininkali gɛlɛn fasɛgɛba ye nin ma in fɔ a ko min ye k'a dɔn k'o kɔni ye maaw bɛ kibanba fɛn min kan Mali kura ko kuma bɛ k'a fɔ fasoden ɲumanya ko kumaw bɛ k'a fɔ nka ko maa kɔngɔtɔ tɛ se ka wale foyi sigi sen kan min bɛ kɛ wale ɲuman ye min bɛ se ka fasodenw lafiya an bɛ don min na i n'a fɔ sisan gɛlɛya min bɛ sen na n'u sera ka caman bɔ o la baloko gɛlɛyaw Yusu taji nana fara a ta kan barisabula i ye Bamakɔ caman yɔrɔ caman lajɛ bi k'i b'a ye k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ duguba kɔnɔna na taji yɛrɛ sɔrɔli k'o bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa caman tun bɛ yen cakɛda caman tun bɛ olu tun ye k'a dɔn k'a fɔ gɛrɛfu n'u bɛ baarabila ko fɔ o minɛnw ni o ŋaniyaw siri caman y'u ta sonsoro nka ɲɛmaaw yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛ tɛ ko la u bolo barisabula dugumamaw olu de bɛ i k'a dɔn kulo la fa bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ ka ko gɛlɛyaba ye bi bi in na CEDEAO ale fana ka ɲangini min bɛ anw da la ni ɲɛmaaw sera ka fɛɛrɛw sigi sen kan joona joona walasa k'o gɛlɛya ban an da la walima ka na ni fɛn ye min bɛ kɛ sababu ye maaw bɛ dun ka fa sabati cogo min na fɛn ka sɔrɔ bolo la walasa gɛlɛya bɛ se ka kun an na cogo min na nka ko k'an to nin cogo in kɔni na olu kɔni bɛ k'a fɔ ko Mali kura ko olu bɛ k'a dɔn ka fasodenya walew kuma fɔ nka i k'a dɔn a da ka don olu la ko maa mun bɛ yen n'olu ye dugumamaw ye Yusu ko gɛlɛya bɛ olu de da la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ko ka maaw labɔ tuma bɛɛ i k'a dɔn bɛɛ da sanfɛ u kɔni wulikajɔ o ko bɛ senna o nka tiɲɛ yɛrɛ ye min ye a Yusu ko cogo de tɛ bolo la ko fo k'aw fɔ ka d'a kan n'o tɛ ka maaw labɔ tuma bɛɛ k'a fɔ a ye nin de bɛ senna nin de bɛ senna a ye bɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka karisa dɛmɛ k'o baaraw bɛ se ka sigi sen kan nka ko maa caman fari fagalen don dɛ bari sabula kuma min bɛ fɔ ani wale ye min ye k'o ti kelen ye ko kɔnɔbara lankolon ti fɛn mɛn Yusu foyi tɛ se ka don tulo kɔnɔ o waati la fasikɛba kɔni kuma bɛ bi a ko transition la population à bout du souffle
entre la flambée générale des prix des produits de première nécessité et la pénurie de carburant et autres besoins indispensables dans les différentes localités du pays. Hein? Fasikeba kon kuma men ko ka bi ko gole ko ni besina transition mo ka laje wala sa masu don u se ka lafiya sugu mina lajosi edum ya bo indicateur kono ni obla ne bi sebenda ba minimbata o dore minye avocado tradition ale kundama lasi avocado minye abe pasi bruka fola ko konimbe avocado jamana nyima munumbe sedawo jamana kuna o bolu de bolo minye avocado lukal laje konnana lasi avocado minye nyerela ne jati mineke mali aleni lagine miye avocado wati mina gado o kuma ko ngumbe mingal taraka kwati buro ale segere miye avocado organisation sous régionale o ti dore o CEDEAO CEDEAO avocado miye nyerela bay ka transition ngoni be anga jamana dowla o jamana avocado miye malibola Burkina bola miye avocado la Guinée bola la josi avocado miye kasibure ako tinyere la ako transition la avocado miye anga jamana ukono ya bi miye ale koni awa miye mado be olu koni avocado olu kemme ka wulika joke olu de takangele ningoina miye avocado president Bazumunye ani Alassane Ouattara ko lu ya jira ka fa ko avocado ko transition nyuma ko transition suru mani o de ko nasa ni avocado nyerela ko bitalike avocado Mali ani lagine de kangu ni avocado ko war ka a chemimbe ne kwasi buru kado ale avocado macha mavo nga bina ka bi Mali kembe ka wele bla mami ma wala so obse ka anchep ma fo mi ka Jonathan Goodluck mi avocado kera denkere fe may ni ngola de o ka Yasin be Yasin be ale re to ko jamana nyema wa kado jamana nyema munum be avocado mnolu be CEDEAO ko nana lu be avocado alebo maula mi nyerela be ka fo awo mi ma dobe no ka avocado no ya ka o fana ale ka abla job nyogonde affaire étrangère abana ministre mi yasimbe o ka jamana ni jamana wala ko nyanya wala abana o miyo o ka wulika job nyanendo miye avocado nyerela togo ka wulika job ko kembe ka avocado miye jamana nyema do be o kembe ko lu ka kalifa toro o miye avocado Goodluck Jonathan ni sodoro o sugandi miye avocado nana akufo ado a ikado nyerela ale koni ale ajira ka fo awa miye nyerela malini avocado togo ka garenjo ko mai to ka tasi ka ministre des affaires étrangères Robert Doucet ale be wulika jomina miye avocado ani Mali awul masri tabaw munum be fangala bi miye nyerela ibe ka fo awa miye for Yasin be ale kon me kan wulika joke avocado miye asum ko ita Azumu goita ale avocado Mali chefra chefangai miye nyerela lomo ka chebai miye avocado Alassane Macky Sall ikado nyerela miye avocado akame ka wulika joka olufana nove miye abita mala fa bele yelefe wala sa avocado miye jala nyangini mi no tarangama nyangini mi kunna te sharia kono nyangini mi avocado na kerani jamana nyemo reka hakilna mi nyerela mi avocado Jean-Claude Kasi buru ale fumacha manvo kado awa mi nyerela mokoka fere munye mi Goodluck Jonathan kado ka le bla mi avocado ma koso no lome jamana nyema mi Alassane Ouattara kosa na ale kone wulika joke ninga ta Emmanuel Macron ninga kata ale fe kado awa mi nyerela kana ke avocado mi upmana malika konyaka mi avocado ko kalota ani woro mumbe Alassane wulika ta bore be million toro kwa kata nguma fo Macron ali sefa ko la Alassane ni Macron ne anyana bode akoche sefa ka bo France ka buluka don ayar da maka nga ko yana boya wai wole ku woni sabati onga lo tingala mama ki be comme français de fana Alassane si nazara muso babolo de
o faraje lazi mi awkado nyerella akoko ni akembe shekli flatri na temena daminve ano nyefo awkado lame bawnyana yusu asimi yɛrɛ i ka dɔn a ye san kelen sɔrɔ fanga la koyi bi y'a san kelen yusu min ye k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛko kunkanko kibaruya la ko min ye k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛlaw kɔɔri sɛnɛnaw olu kɛn bɛ ka tabali gosi dɛ ka wele bila i k'a dɔn k'a fɔ asimi mɔ asimi k'a ka i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye i k'a dɔn k'a fɔ ɲinɛ angɛrɛ ko a ka se k'i sen don a ko kɔnɔna kɔnɔ tɛ ko kuma min bɛ fɔ la yusu k'a bɛɛ lajɛlen ye k'a b'i n'a fɔ tiɲɛtigiw ye dɛ ni asimi kɔni wulila k'a ko ɲɛ dɔ ni nka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini ko ka ɲi a ko kɔni na ko n'o tɛ i k'a dɔn jɔyɔrɔ min b'an bolo a dogun tɛ maa si la min ye kɔɔri la bi na i k'a dɔn yusu jɔyɔrɔ gale kɔni bɛ an bolo sango ta samiya min dɛmɛna yusu an ye i k'a dɔn jɔyɔrɔ gale kɔni sɔrɔ walasa o jɔyɔrɔ ka to an bolo an k'o makara an min ye ka dɔn sɛnɛkɛlaw ye olu ye fɛn min fɔ i b'o dɔn wa a ko min ye angɛrɛ ko kɔni o gɛlɛya bɛ fan caman fɛ bi na a ko maa dɔ bɔra ale kɔni kumana jeli don i k'a dɔn k'a fɔ sibikɔrɔ min ye kɔɔri sɛnɛna don a fana bɛ kɔɔri kɔni sɛnɛ yusu a kɔni y'a jira k'a fɔ ko bi na aw ka fɛɛrɛw kɛ min ye CMDT ye bi na a ko gɛlɛya caman kɔni bɛ a ko kɔni kɔnɔna na ale kɔni ye jeli ye a yɛrɛ to a ko kɔnɛ a ko k'a kɔni bɛ wele fili k'a dɔn k'a fɔ Faransi fanga ma ɲɛmaa mɔ Asimi Goyita k'a yɛrɛ bɔra ja dɔ la ni ka kumaw fɔ kuma min ni i k'a dɔn k'a fɔ a kɛn bɛ ka wele fili i k'a dɔn k'a fɔ Faransi fanga ma ɲɛmaa kɔni mɔ a ko min ye angɛrɛ ko kuma min kɔni fɔra min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko min dira secteur min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Kita marabolo kɔnɔna na ko bɔrɔ 20 bɔ ɲɔgɔn ko ni dun ye jateminɛ kɛ bi na i k'a dɔn k'a fɔ kɔɔri sɛnɛ yusu an kɔni ye i k'a dɔn o cɛbaba ye min ye yɔrɔ caman bɛ yen olu kɔni wari caman sɔrɔ i k'a dɔn kɔɔri wari ala n'o sababu la nka bi na kɔɔri tɛ se ka sɛnɛfɛn mun kɔ n'o bɛ angɛrɛ ni fɛn wɛrɛw kɔni ko fɔ n'a nana a na kuma la a ka di maa o maa bonya ni karama kɔnɔna na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye k'o kɔni ka di olu kɔni ye nga k'a fɔ ko a ye baara kɛ ten nkalon kɔni nga yusu ko ye ko min n'i k'a dɔn k'a fɔ tɛ se ka baara kɛ o cogo la dɛ o de kama o ko fɛn min bɛ senna nin waati in na Asimi ka n'i sigi biro kɔnɔ fiyewu k'a bɔ ka wuli ka jɔ kɔni kɛ min y'i k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ka jiginɛsoba o ka wuli ka se o ma n'o bɛ CMDT kɔni ko fɔ o ka kow lajɛ baara yɛrɛ bɛ ka taa cogo jumɛn na baara bɛ ka taa sen jumɛn fɛ k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ barisabula kuma caman bɛ ka fɔ a yusu ko ye tulokɔrɔ kuma dumani ye nka a lakika ye min ye o ye ka bɔ biro kɔnɔ ka taa lajɛ ko min yɛrɛ ye tiɲɛ ye a zɛrɛ nin jɛ k'a kuma o kan n'o kɔni kɛra o bɛ se ka kɛ sababu ye maaw bɛ se ka lafiya cogo min na n'o tɛ maa caman bɛ yen bi na kɔɔri sɛnɛli ka di u ye nka ala nɔgɔ ko a yusu ko ye gɛlɛya ye dɛ min ye hectare camanba bɛ maa min bolo yusu n'i ye bɔrɔ dama ni bɔrɔden filaw bɛ den naani ta ka d'o tigi ma k'o b'a a ka baara kɛ cogo di sa o y'a damana ko ye bi na gɛlɛya kɔni don min bɛ sɛnɛkɛlaw kan an bɛ don min i n'a fɔ bi ko sɛnɛkɛlaw kɔni bɛ ka kule nin waati in na woyi ni woyinbadenw u bɛ k'o fɔ min ye k'a dɔn fɛɛrɛw ka sigi sen kan joona joona angɛrɛ ka d'u ma a waati la angɛrɛ ka d'u ma ka se ka baara kɔni kɛ bonya ani karama kɔnɔna na o sen fana fɛ yusu a kɔni wele kɔni fili fɛɛrɛw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na sɔrɔ ni yiriwa ninnu olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na walasa ɲinan samiya a bɛ se ka ja cogo min na ko n'o tɛ ko n'an taara nin cogo in na kuma min bɛ sen na k'o ye Asimi kulokɔrɔ kuma duman ye n'a y'a minɛ o ma ɲinan samiya a yɛrɛ ka wuli ka don dugu kɔnɔ ka taa lajɛ ko bi cogo min na Kajatu mun ye Dunbiya ni y'ale ka fasiri kɔni ye ko sɛnɛkɛlaw kɛn bɛ ka wele bila Asimi mɔ a ka fɛɛrɛw sigi sen kan ɲinan samiya ko an yɛrɛ ko kuma k'a kuma cayalen bɛ fɔlɔ dɛ lajɔsi min ye n bɛ sɛbɛn da min ye awa Université de Bamako lajɔsi a ko gɛlɛyalen do ye koyi toto boxe seni boxe toto la tête i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la san 2021 san 2022 min ye an ka kalansoba min bɛ yen n'o ye faculté de droit public FDPI n'o ye ENA kɔrɔ ye i k'a dɔn kunungo min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la balawu daminɛna ye dɛ nin balawu in dɔwɛrɛ tɛ ɲɛmaa ɲini don min ye fasiriba ka fɔ ye a ko kunnafoni kɔnɔna na a ko kunungo 8h30 waati min ye aw k'a dɔn kumajugu ni ninnu dabɔra pɛrɛnpɛrɛnliw dabɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye aw k'a dɔn maa minnu ni bɛɛ n'i ka fan n'an b'o wele ko clan lajɔsi min ye aw k'a dɔn kalanden minnu bɛ yen n'olu bɛ IM na
lasi awkado nyera la olu wulela ka ke manganye minye nintenne ninye lasi kuma dugu te kuma juguye kanyon duguya bo bela jele fo nyama nga labana na ke minye lasi awkado minye nyera la marfati ka do ora mbo fiere ambe sra minye wode ni yusu ka marfa chama faranyonga nakadanga nyemoyi me nakadi nyemoyi sécurité mo lakana tikila mo nu be fe ka marfa mine demsanuna ni ayam sigi be wati yusu kana okolso la kuri uka befuye ube boni marfa mi ado keme ko pumate Allah akbar keme ko pumate ayam sigi no demsanu biro sigi bo marfa bomine biro abe artisanal ni biro sigi nanga mogo be fe ka marfa mine ka don ka foko ube fe nasoro marfa be fulfulu la no be fe ka tege dawka u kana ta rojande na foru ye ko karta ko biro sigi be ni yoro ina yusu kana yoro be okolso bela kuri abana uka goldon fuye kelengele ube boni marfa mi avec kemebo lu ya toite marfa be fulfulu ani nyuanche lajosi miye mobi bo mingalama marfa ka mbora pew marfa ka bole lase avocado minye tinyera la kama chama mbe ulukoni banana miye avocado ma chama mbe ulu banana la kelengo mbe marfa ayo soro avocado soro ko chajugu yala mi ende panai ulukoni ajira ka fo awa minye madobe no kalande o be premarane la avocado ko de ni nyefode ako awa minye tinyera la ako minye ni mangan tite dore nyema nyini ni mangan shite dore ikado awa minye mama be mununga awakado fa benika fa be oluba fuka made ka ke manyema lasi ko kembe awakado ka ke tabali bangwe wo kembe awakado ka ke kata banani mi awakado nyera la be ka fo secretary general IM ikado nyera la ikado awa minikero ye eko awa sangoro nana ibi teke sebe karo no mado ni mafo ibe ka kile kono ye mobili sanga dumo ukara ya ango fode wa awo jamimbe tabaluka marfa kisaw besew muru akagule amme min fo numa farakani ngola wole minena dola o yeragalo de tabalika na o jabe no me mo minena marfa babulu akana négociation fuike marfa yera bulu akanga shiminge kasola aya di atigima sadi surtout mimi mo toro ay mo tay anga ci enfant ni wonte c'est vrai mo be holde yake kasora makeni ni na nyono wi marfa ci amu ye yani ayum bureau be siga be so be tanyongo fe me tanyongo marfa ci e o tigi marfa be marfa ci o be mina ko datugo clé fla bobula o ka kenu ye mimi na ko datugo sadi marfa yeri bolo dro no ugani datugo do ko ti forme ki blagata ifra sura suka ni bse marfa ni marfa ci de gadi so ki ay mo golden club be alaban be finiti gay ala ga nguna ja ni sebe ayne mo ene parangono tigala club be ala ga nguna ja alaban be finiti gay yusu mi indicateur jiro nouveau ya ale mana ne mi ngo ko tienta ani blali kado université ke nyon fe blali flani ikado yoro in to brangono kuchala pulsido bi ho ani ti jonu be ikado université ke nyon fe ho lu be police ya la vie abana yusu mi kado ka fo indicateur jiro nouveau ale mana angata kuchala ka o feide ma sababo nyongo italika do ale ni kado tugo ka do yusu kolu konin tara yaw ikado kene mina nu ye fambe wati mina na fo sisa o mado konnana uta ikado bulma fe konna o ningi kunda ikado ka fo akara kuchala marabolo konnana matu do uyu kunda yoro minga o fasirike ba ko ka koni ko kara gbele abai bar sabula kle duru wal sanu kan wal ngodinke o yusu ko mubli minni uman nunta yaw o mubli ngoni yere kado garage do konnana o fasirike ba ko minni manu ngoni nye matu shugu do konnana de kana nunu ikado ka fo nanzaraw do italikaw do ma sababu nyongo alen to ko kado o dine mo do ikado kanu tati yaw fambe wati mina na fo sisa o kibara ko ni mado wa kanu kana kembe sabu bebe na
na kɔnɔna gabe fan caman ŋɔni fɛ bari sabula min ye i ka dɔn banbaci nu Yusu ma situ ka kɛlɛ bolo cogo dɔ bari sabula u bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛ wa u b'a kɛ duguma wa u bɛ maaw ta cogo di Yusu a kan bɛ kɔnɔna ganba ye bibi na sigida maaw yɔrɔ ɔ i ni maa dɔ a bɛ sigi kɛ ɔ i bɛ bali k'a mɛn ko tigi taara ten yaw maa dɔw fɛ ka kɛnɛ minɛ i ka dɔn o tigi dɔn tɛ Yusu ɔ a kɔni kɛn bɛ gɛlɛyaba ye bibi na min bɛ tali kɛ ni marabolo kɔnɔna na nka ka kɔn nin ɲɛ ko nin n'a ɲɔgɔnna wale dɔ kɛra i ka dɔn Kucala marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka dɔn dugu min bɛ n'a bɛ wele ko Karangasogo ɔ Yusu ko min ye i ka dɔn k'a fɔ diinɛmuso min tun bɛ yen n'a bɛ diinɛ baaraw kɔni kɛ n'u b'a wele ko Sœur Gloria ale ni Cecilia Navarez Agoruti ɔ Yusu ko ninnu fana taara don dɔ la ten yaw u ye san 4 de kɛ i ka dɔn banbaciw bolo ɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ɔ Kucalakan min n'o kɔni kɛra ɔ k'a kɔni kɛn bɛ nin waati in na kɔnɔnagan kɔni ye ɔ min ye i ka dɔn sigidamaw kɔni mɔ an bɛ Ala deli Ala k'a ko kɔni nɔgɔya bari sabula min ye banbaciw ye o sugu dɔn tɛ olu kɔni bɛ i ka dɔn banbaciya wale de kɛ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la u ka laɲini ye ka maaw ja papa nka an ma min fɔ sigidamaw ye ɔ n'u balala ka ko ye ko min ni i ka dɔn siganako don u ka wuli ka se an ka faamaw mɔ u k'a ɲɛfɔ sigidala u k'a ɲɛfɔ faamaw ye faamaw fana bɛ se ka fɛɛrɛ u kɛ cogo min na walasa ka maaw bila ka taa ko sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ dɔ tɛ n'an tora nin cogo in na k'a kɔni ko ma nɔgɔ nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan maa 3 ninnu ni Italika 3 don ale n'i ka dɔn Togoka dɔn ɔ Yusu k'olu de kɔni taara yaw maa dɔw fɛ u kɔni kibaruya dɔn tɛ fiyewu Ala k'u ɲuman se an ma an y'a bɔ indicateur Jiro Nouveau kɔnɔna na indicateur ni ale bila ne bɛ Nduakɛba ale ka journal ta Kasimu Tarawele tile du Kasimu journaliste Kasimu min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la lase aw ka dɔn nin ye nisɔndiya koba ye nisɔndiya ko min don min ye aw ka dɔn Mianga dugutigiw Mali kɔnɔ min ye aw ka dɔn ani jamana wɛrɛw la Mali taw olu kɔni ye marakacɛn daw u y'a kɛ aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la u ye aw ka dɔn a ka ko do jate la jate min don min ye a ye baara min kɛ Miangaw ka seko anu ka dɔnko ye Miangaw ka wuli ka jɔ aw ka dɔn walasa awa min y'u ka kɔrɔlenw kana tunu o ka taabolo kana tunu min ye aw ka dɔn Mali Miangaw min ye aw ka dɔn Mali dugutigiw olu kɔni aw ka dɔn u ye jɔnjɔn da ni ka di marakacɛn daw ma min ye jɔnjɔn ye lakodɔn jɔnjɔn do koyi min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni min kɛra n'o ye attestation o ti dɔwɛrɛ min ye aw ka dɔn ye cɛsiri min kɛ a n'a ye wuli ka jɔ min kɛ sanafɔya a bɛ se ka don da la cogo min min ye aw sanafɔya Mianga yake andu Mianga ni sanabo bege ta ande undu Mianga ya ima flifio iye poa cogo la de Mianga ya oho ande undu Mianga ga ya fama Mianga ga ya fama do e fama Mianga ni Allah Mianga ya sanafɔya ya fo a bɛ se ka don da la cogo min na sanafɔya jaw da tu ya sɛbɛn ka jira walasa ko fɔ i ka n dala minɛ voilà lajosi nka Miangaw ni sanafɔw bɛɛ ye kelen awɔ mais anw denw de don Miangaw denw de ye sanafɔ ye Moro Sanogo b'a dɔn e t'a tariku dɔn n y'o f'i ye dɛ i y'o fana fɔ ayiwa n bɛ hali n'i y'a sɛbɛn ka jira a la ayi o dɔgɔ duman ye ka dɔn juma don ye n bɛ Moro bila a ka tariku f'i ye Ismaël ne nɔfɛ n bɛ Moro bila a ka tariku f'i ye n'i ma sɔn an b'a to ni nɛnɛ bɔra dɔgɔ da an bɛna n'an nana ka na dɔgɔ don tuma min na k'an sigi ka i ka dɔn mana bɔ ye an bɛ Moro bila a ka mɔna bi ye lajosi min ye aw ka dɔn Mianga minnu bɛ yen n'olu bɛ aw ka dɔn farafinna an kɛrɛfɛ jamanaw la i ka dɔn olu ye invitation spéciale weleli aw ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ɲɛsin aw ka dɔn min ye marakacɛn daw min ye aw ka dɔn lajɛba min bɛna kɛ n'o ye aw ka dɔn Miangaw ka lajɛ n'a bɛ kɛ an kɛrɛfɛ jamanaw la Utukalo nata i ka dɔn a bɛ kɛ Kɔrɔwara jamana kan min ye aw ka dɔn u y'a wele min ye aw ka dɔn a kun ti dɔwɛrɛ ka taa aw ka dɔn min ye a jira a la k'a fɔ a ye aw ka dɔn Miangaw kunna wolo
k'a jira k'a fɔ awa min ye a y'a yɛrɛ dɔn wa i k'a dɔn a y'a siya dɔn min ye aw k'a dɔn a y'a danbe dɔn ɔ min kɛra sa min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la somasɔgɔw ka aw k'a dɔn ni cɛ belebele min ye marikacɛ daw ye i k'a dɔn awa min ye ale kɔni ka ni u ka siya k'a dolo yanga min ye aw k'a dɔn walasa aw k'a dɔn ganaw ni sanafaw olu k'a ye ani taa fara dɔ Segu jɛra ko o taalen u kunbɛnna sɔ dira sɔ tununa jama la woro dira woro kɔni tununa woro dira fo ka taa se ale ma ale tun bɛ bɛɛ kɔfɛ u ye woro di fo woro taara se ale ma maa bɛɛ kɔfɛ nka sɔ kɔni turula circulation na min u bisimila e kɛ soba kɛ i b'a sɔrɔ sanafɔ dɔ ayi miyangaw ci kabako ma sɔ bɛ di cogo di tunu circulation na lajɛsi min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye kɔrɔwarikaw ye o fotibɔn ka jamana olu ye awa félicitation l'enfant produit de Somaso cercle de Bla région de Segu o tɛ dɔwɛrɛ marikacɛ na aw sisan miyangaw ye faamuyali kɛ wa ni somasɔgɔw ye faamuyali kɛ n'o tɛ fɔlɔfɔlɔ la i k'a dɔn i bɛ dɔrɔn dɔn wa drone jumɛn caméra min bɛ jata sanfɛ fa avion nama don o taalen siɲɛ fɔlɔ Somaso sanni an ka maaw fara ɲɔgɔn kan ko jatala don a ma nɔgɔya koyi o y'a sɔrɔ u ye kɛnɛ minɛ ka soforokun bɛɛ o tɛ tiɲɛ Sedina filɛ nabi ye n seere Anthony ye n seere fara miyangaw la u ye drone wuli dɔrɔn drone ye a lajɛ ka sanfɛla tali daminɛ ani miyangaw ka wuli ka kɛnɛ minɛ k'u bɛ taa soforokun na an de wulila ka taa fo sisan ko ayi na n ko nin ye jatala de ye n ko nin kɔni bɛ ja ta sa de fɛ n'a gɛrɛla min na ko ko a fiɲɛ ka di dɛ e ko cogo di i ye sanafɔ i y'i jija ka sanafɔ bila sanafɔ ko kuma la walasa i bɛ se ka nin bɛɛ fɔ quoi ne bɛ min f'i ye Somaso bɛlɛntigiw ka di koyi ne ko hali n'a danna nin ma hali n'a danna doronin ta in ma ayi ni bɛɛ sera k'i ka fɛn wuli k'i ka sigida wuli parce que a Somaso ɲɛnajɛ in miyangaw dɔrɔn tɛ an ka tiɲɛ fɔ u ka festival bilama miyangaw dɔrɔn tɛ malaboro caman ye miyangaw kɔni ka ca ye n'o tɛ fulaw bɛ yen yɔrɔ i ye dugu ye Mali kɔnɔ fila wɛrɛ bɛ yen Samuru n'a ka jama olu Samuru ni Amadi Samuru Samuru n'a ka jama olu bɛ yen marakaw bɛ yen bamananw bɛ yen min ye mɔsiw bɛ yen siya caman bɛ yen nka min ye aw k'a dɔn Somaso miyangaw de ka ca miyangaw ka ca o miyanka dugu ye Somaso ye sa faru bɛ yen nka n'u taara n'u ye bisimila de ni woro dir'i ma woro kɔni woro bɛ lase mais sɔ de bɛ tunu circulation na mais Kucala dun Kucala ka fisa olu fana mais Kucalakaw fana b'u jɔ olu bɛ caman tɛ miyanka min bɛ Kucala olu b'i jɔ fɛ de la ka photo ta madame Jawara Bintu Kulubali ye n seere a bɛ se k'a ɲɛfɔ miyango b'u jɔ fɛ de la n'u nana jɔ fɛ la jɛ photo ta o u bɛ jɔ an ka taa sugu la fɔlɔ voilà an ka taa sugu la an bɛ kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn Yusu min ye an bɔra sugu la nin waati in na an bɛ foli di i k'a dɔn k'a fɔ groupe commerce baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma Ablaye Mayiga n'a ka cɛ don Madame Jalo an ma ɲinɛ o kɔ pharmacie kura verte la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a ɲa Aja Sanogo an ka musokɔrɔba ɲuman don Zɛrini na nin waati in na a bɛ ka an lajɛ an b'a fo ka waleɲuman dɔn Madame Sal Tanti Jaba an bɛ nin fo ka waleɲuman dɔn an ma ɲinɛ i k'a dɔn Madame Tarawele i k'a dɔn Adamu Sisoko kɔ an ka musokɔrɔba ɲuman don an b'a fo nin waati in na k'u waleɲuman dɔn Yusu kana ɲinɛ an ka cɛkɔrɔba kɔ dɛ an bɛ ɲa fo y'a fo Kayi an b'a fo ka waleɲuman dɔn n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an ka cɛkɔrɔba ɲuman indicateur Jiro Nouveau Yusu ale kumana a ko hippodrome na Yusu nin ko in kɔni kɛra o fasikɛba kumana a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ burufeerela dɔ n'o livreur dɔ ye Yusu u y'a bɔnɛ a nen na juma don kalo tile 20 an bɛ kalo san 2022 i ka dɔn 5 heures du matin waati Yusu a yɛrɛ tɔgɔ Ala ma hinɛ na Abdramane Mayiga o fajigila ka don a ko waati min na i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ yala yala kɔni kɛ ni nka buru kɔni
kɔni di maaw se ka buru dun cogo min na daraka la o Yusu min ye vagabonds ye olu kɔni de y'a kunbɛn i ka dɔn hippodrome 1 na min bɛ tali kɛ Simala ale kɔni ka misiri kɔni kɛrɛfɛ Sikɔrɔni sira kɔnɔna Yusu o kɛlen kɔrɔ kɔ ka a lajɔ o Yusu k'a ka mobili a ka moto kɔni di fasigɛba ko min ye i ka dɔn k'a fɔ Abdramane Mayiga ye o Yusu maa saba n'o bɛ tali kɛ ka dɔn sifin maa saba la ko mugutigini dɔ yɛrɛ tun b'u tu la a muso ja bɛ ka gɛlɛya san koyi o Yusu ko muso dɔ tun b'u tu la ninnu kɔni de i k'a dɔn k'a fɔ burufeerela in moto la ka a lajɔ 5 heures du matin waati Sikɔrɔni sira la i ka dɔn Simala ale kɔni ka misiri kɔni kɛrɛfɛ Yusu o k'a ka moto kɔni di ale yɛrɛ ye denmisɛnnin ninnu ye denmisɛnnin fitininw ye ninnu fitinin bɛ se k'an ka moto bɔsina cogo di Yusu ale fana ye fasa ja a ka moto kɔni ka dɛ o fasirikɛ b'a ka kuma la k'a ye fasa ja moto kɔni ka o nana i k'a dɔn k'a fɔ ka na jama a kunna k'a ma ɲa min kɔ Yusu ale yɛrɛ y'a nin de koyi bari sabula min ye k'a dɔn k'a fɔ dɔ tun b'u tu la ye ale sinna k'i poro o ka Yusu o waati min na a y'i poro o kan o muru ni k'a dɔn fɛn wɛrɛw de tun b'u bolo u kɔni ye o de kɛ k'a turuturu fan caman kɔni fɛ Yusu ka muru kɔni kɛ k'a sɔgɔ o fasirikɛba ko muru kelen kɔrɔ kɔ k'a sɔgɔ hali n'a sɔrɔ o bɛɛ n'a ta a kɛn bɛ k'i poro kelen kɔni kan tɔw y'a ye jama bɛ kana maaw bɛ kana cogo min na olu ye k'a dɔn k'a fɔ boli kɔni u y'u bolo da olu ye kɛnɛ minɛ ka taa ka tɔ kelen kɔni ta a bolo a kɔni sera k'o maîtriser maaw nana kana fara a ka Yusu nka ko muru in kɛra a sata ye dɛ Ala ka hinɛ la ka dawura suma tɔ fila ninnu kɔni ye kɛnɛ kɔni minɛ Yusu min ye tɔ kelen kɔni ye a kɔni sera k'o dɛrɛ min sana a nin kɔni ka bi o kɔni wele bila 17e arrondissement cɛdenw ma olu kana yɔrɔ bɛɛ lajɛlen larawe ni ka a lajɛ olu fana bɛna sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda maa fila minnu n'olu ye kɛnɛ kɔni minɛ Yusu olu tɛgɛ ma se ka da u kan nin waati in na ko ɲininiw bɛ sen na fɛɛrɛw bɛ ka sigi sen kan o maa ka wo la Yusu bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ka tigɛ da ka cogo min na min ye i k'a dɔn k'a fɔ Abdramane Mayiga ye Yusu fajigilaka kɔni don u kɔni y'a bɔnɛ a nin na nin cogo in de la a ka bolimafɛn nɔfɛ denmisɛnninw sisanamɔ ninnu fɛn de kan ka bere de kan ka da ninnu kun min b'a to mɔgɔ wɛrɛ tɛ ɲɛ bɔ a na ɲɔgɔnna fɛ n'a ye san dankɛ kaso la o kana négocier quoi ninnu man ka négocier yɛrɛ wallahi u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ko ka jɛ ka na jamana kɔnɔ fo ni maa ka wari binna mais an yɛrɛ kana ɲɛbɔ suyɛli fɛ wala an b'u baara kɛ kɔni i bɛ suyɛli kɛ o an ko de ye gɛlɛyamayɔrɔ ye lajɔ si denmisɛnnin fitinin denmisɛnnin fitininw de don muso bɛ taa mun ɲini wagabɔn tu la o kɔni o y'a dan dama wale ye Adama Jabate n'i y'ale ka fasiri kɔni ye ale kɔni ko burufeerela dɔw ye a bɔnɛ a nin na nin cogo in na fo k'a fa kɔni filɛ nin lajɔ si ne pana an b'ale ta min ye centre de référence de Kati lajɔ si ça c'est chez vous hein mi aw k'a dɔn chez nous tous lajɔ si Kati y'a bɛɛ ye mi ayi dɛ lajɔ si a tuma an baga mɛ sisan a tɛ se ka Bamakɔ bɔ a ja ka bilen dɛ an k'o f'a ye dɛ walasa min ye kuran dɛgɛ awa k'a dɔn ale bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ni dɔgɔtɔrɔso kofalen na n'o ye aw k'a dɔn centre de santé de référence de Kati ye lajɔ si min ye anw ka Kati kɔnɔna na bɛ k'a fɔ hôpital belebeleba bɛ yen lajɔ si hôpital de Kati min ye aw k'a dɔn Abdelkader Sakɔ k'a dɔn Abdelkader Sakɔ ale cardiologue ale yɛrɛ bɛ aw k'a dɔn min ye Kati ni o bɛ hôpital Kati hôpital bala ale ye wulikajɔ caman kɛ wa baarakɛla don aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Abdelkader Sakɔ lase aw k'a dɔn centre de santé de référence o fana ye dɔgɔtɔrɔso dɔ ye o ni hôpital tɛ kelen ye dɛ lase aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Kati préfecture lase aw k'a dɔn kunungo ne mais kalo tile 23 centre de santé de référence min ye médecin chef min bɛ le docteur Ismaïla Simagaye i k'a dɔn awa min ye ale ye Kati préfet a ye awa k'a dɔn groupe électrogène a y'a ta ka taa d'u ma lajɔ si walasa kurandɛgɛ min bɛ lase o kurandɛgɛ o bɛ se ka tɛmɛ ka cogo min na u na se ka baara kɛ lafiya la
min ye docteur ye n'o ye Ismaila Simaga ye ale kɔni a ka dɔn min ye groupe kɔni a sɔrɔlen sa a y'a ka nisɔndiya yira ko nin n'a kɛ sababu i ka dɔn a wa ni ka ngɔni bɔ olu sen na wa nin n'a kɛ sababu ye i ka dɔn u ka fura minnu bɛ yen n'u bɛ bila pharmacie frigo la o fura ninnu olu bɛ se ka kisi cogo min na nɛɛma la lase a ka dɔn docteur Simaga a jira k'a fɔ a wa maa min ye nin di n'o ye Kati a ka dɔn préfecture ko nin min filɛ nin u n'a minɛ ka ɲa wa ka dɔn u y'u tɛgɛ don a kɔrɔ ni bonya ni karama ye min ye préfet Aruna Jara ale kɔni a ka dɔn min ye ale y'a jira k'a fɔ nin dikun ti dɔwɛrɛ walasa a ka dɔn Katikaw olu bɛ se ka lafiya cogo min na min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka dɔn Katikaw olu bɛ se ka lafiya cogo min na wa n'a kɛ sababu ye min ye a ka dɔn ka baara nɔgɔya médecins bolo wa n'a kɛ sababu ye min ye a ka dɔn ka adamadenw ni kisi bɛ se ka kɛ opération na yalima awa bana dɔ bɛ yen o b'i la a ka dɔn min ye kuran de kan o minɛn minnu bɛ don i la wa k'o baaraw latigɛ bi kɛ sababu ye ni kuran tigɛra dɔrɔn a bɛ se k'a ta yawo a bɛ komi renouveau ka groupe ba in ye ni kuran hali n'a ye kuran y'i ɲɛ kɔmi dɔrɔn groupe bɛ wuli a yɛrɛ ma groupe bɛ wuli a yɛrɛ ma lajɔsi o tuma a ka dɔn Katikaw an n'u fɔ k'u waleɲuman dɔn min ye Musa Boyi Kulubali ale fana ye a ka dɔn colonel Musa Boyi Kulubali bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn baarakɛla don voilà groupe ko in ka fisa kojugu a ka kalama ka fɔ tasuma jenida ma sɔrɔ n'u bɛ furakɛ dɔgɔtɔrɔso la f'a k'a bila nɛɛmama yɔrɔ ni kuran tigɛra don ni kuran tigɛra a bɛ kɛ gɛlɛya ye y'a ye sa kuranko in kɔni an ma ɲini an ka baɲumankɛ tɔnw fɛ k'u hakili to dɔgɔtɔrɔsow la fana n'o tɛ Kati u ka se ka dɛmɛ kɛ o ka ɲi c'est bien n kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen n kɔrɔkɛ yɛrɛ don koyi Musa Araki Jalo u b'a wele ko Musa Jalani n kɔrɔkɛ Musa Jalani ani n kɔrɔkɛ Abloba y'a ye sa tonton Petit bɛ yan ba Petit kɛ ba Petit n ko ni tɔgɔ dɔ taar'i kɔ depuis fitinin a bɛ se nɔfɛ koyi Musa Araki Jalo ale ta sara de depuis n ka n'a mankan bɛ Surukuba ma depuis an fitinin o y'a sɔrɔ a koloba ka muso mɔgɔw b'a fɔ ko Musa Jalani i bɛ taa sɔrɔ sa bon an kɔrɔkɛ ba don dɛ bisa a bonyana ka furu bonya baw a tun bɛ États-Unis a nana nka a bɛna ta maaw b'a fɔ a ma ko Musa Jalani mais a interdirilen don Rougeau la Amiri Jalo Rougeau a interdirilen don vieux cam na vieux cam artisanat olu de t'a fɔ n'o tɛ ne b'a fɔ Musa Boyi b'a fɔ Abloba b'a fɔ wa Matu Bas fana b'a fɔ an bɛɛ b'a fɔ k'an ni ɲɔgɔn ko ba Petit ninnu ko ba Petit ninnu yɛrɛ balugu ma ko Petit nka n'a Petit nama a bɛ wele ko Petit ale ye san 80 sɔrɔ ka sɔrɔ ko Petit ninnu ka so o tɔgɔ ma bɔ a kun ni min nana ko ne ko ba Petit ninnu ka so a ko Fila Yusu k'a dɔn waati kɔni sera